Ambalmao aw ni ɲantuma aw balimamuso madame Sisi Ramata Sisoko a n'aw ba tanti Ra ka bɔ Atlanta États-Unis bi an bɛna message kelen dɔ de ci malien bɛɛ ma san'an k'o kɛ an k'an ka hymne national lamɛn bamanankan na fɔlɔ. Pour une Afrique unie. Si l'ennemi découvre son front, au-dedans ou au-dehors, debout sur les remparts, nous sommes résolus de mourir pour l'Afrique et pour tout le Mali. Notre drapeau sera liberté. Pour l'Afrique et pour tout le Mali. Notre combat sera unité. Oh, Mali d'aujourd'hui, oh, Mali de demain. Les champs fleurissent d'expérience. Les cœurs vibrent de confiance. Ambalmao aw ni ɲantuma aw balimamuso madame Sisi Ramata Sisoko a n'aw ba tanti Ra ka bɔ Atlanta États-Unis bi mina kumaw fɛ an ka mouvement tɔgɔ la changement au Mali aw y'a ye hymne ko saya ka fisa ni malo ye ko ni Mali y'an wele an bɛ an jɔ o kama an b'an ɲɛsin malien bɛɛ ma bi Mali cɛw ani Mali musow Mali cɛfarinw ani Mali musofarinw Mali denmisɛnninw ni Mali mɔgɔkɔrɔbaw Mali kalannenw ani Mali dɔnniyabaw Mali kalanbalu ani minnu bɛ dɔnniya ɲini na Mali denmisɛnninw Mali commerçants Mali politiciens ani Mali association Mali syndicats maa o maa e de ko Mali i ko faso jɔ an b'a ɲɛsin ma bi an balima aw yɛrɛ ɲɛ b'a la Mali bɛ kan ka taa taabolo min kan a taabolo ma taa an ci jimi sira fɛ munna bari ni maa ye maa ta k'a bila jamana ɲɛmaaya la k'a f'a ye k'i y'i ka faso kalifa ma n'a tigi ma kalifa layidu lase a ka kan i ka wuli ka bɔ k'a f'a tigi ye k'i ye kalifa min d'a ma a m'a minɛ ka ɲɛ a k'a bila o kama an ye message caman bila an ye lettres bila an ye vocals bila an ye vidéos bila an ye fɛn bɛɛ kɛ ka kuma an kɔrɔkɛ an balimakɛ aw dɔw fa don Ibrahim Boubacar Keita fɛ k'a fɔ a ɲɛna faso kalifala ma kalifa min dira a ma a ma taa an jimi sira fɛ a ma an dusu sumaya an bɛɛ y'a dɔn sisan a dalilu t'a bolo a hakili t'a bolo a fɛɛrɛ t'a bolo ka faso bɔ nɔgɔ la ka faso bɔ sɛgɛn na o de kama an ko an b'a ɲini a fɛ a ka nin bila maliyɛnw an b'aw ɲɛsin aw bɛɛ ma bi waati sera wulikajɔ sera taama sera jɔli sera Mali ye an bɛɛ ka wuli k'an jɔ komi du kelen komi dugu kelen maaw komi cɛ kelen ka Mali dɛmɛ ka Mali bɔ bolo la Ibrahim Boubacar sigira cogo min aw bɛɛ b'a dɔn a sigira ɲagami galon suɲɛni binkani kan jamanadenw ta kun tɛ papiyew de taara ka don vote papiye fɛn kɛsuw kɔnɔ galon ani ɲagami kan ka maaw sara ka wari d'u ma ka taa vote hali dɔrɔmɛ kelen misikala zarati n'a bɔra faso wari la ka di maa kelen pew ma ni maa min sigira galon don jango a ba n'a baw de kɛra Mali la wa o de kama an ko an ma sɔn o kama an y'a fɔ ni ko ko kɛra Mali la anw dusu kasilen walasa ka an dusu sumaya a bɛ kumaw de fɔ min b'a to jamana ko yɛrɛ nɛgɛ bɛ bɔ maaw la an dun t'an ka jamana to maa si ye o don min na an denw an dɔgɔnin n'an fa n'an baw sara Ogosagu Moti Kɔnna Nara a bɛ bɔ ka discours jumɛn kɛ ko église jenina Faransi Notre Dame na an m'a fɔ o tɛ kojugu ye dɛ an ko anw de ka sira to o yɔrɔ la bi anw ka jamana kɔnɔ anw ka bugusoni jenini o de bɛ anw intéressé o kama Mali cɛ ni Mali muso Mali denmisɛn ni Mali mɔgɔkɔrɔba wele kɛra ka se aw bɛɛ de ma kelen kelen aw ka wuli k'aw jɔ an y'a fɔ IBK ye hɔrɔnya na k'a fɔ a ye nɛgɛn na k'a fɔ a ye lettre kɔnɔ
sisan an y'a fɔ ye fanga de la jagoya de la a bɛ wuli o kama an bɛna marchiw kɛ an b'a ɲini aw bɛɛ fɛ ni marche kɛra bɛɛ ka bɔ kelen kelen aw ka fara ɲɔgɔn kan ka fɔ a ɲɛna ka anw de ko a ka lettre sɛbɛn k'a fɔ Mali ɲɛmaaya a y'a bila an b'an ka concertation kɛ jamanadenw bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɛmaa ɲini ka fara an kan k'a kɛ anw yɛrɛ ka système cogoya ye min na an bɛ maaw ta minnu ye dannamɔgɔw ye k'u bila Mali ɲɛ walasa Mali ka se ka jɔ nin ye fasoden ɲumanya de nin ye baara de min maa o maa e ko k'e ye maliden ye i ko Mali ka di ye i kan ka wuli k'i jɔ ka Mali bɔ bolo la Mali bɛ bolo min na bi n'an m'a bɔ a bɛ kɛ anw de ma kasara ye sini anw de denw bɛ sa anw de cɛw bɛ sa anw de balimakɛw bɛ sa minnu bɛ kan ka faso wari dun minnu bɛ kan ka faso wari ɲagami ka dɔnw kɛ n'o ye ka soireew organiser ka voyagew kɛ olu ka mago tɛ fasodenw na anw t'a kɛ place kama an t'a kɛ tɔgɔ kama an t'a kɛ wari kama an mago t'o la an bɛ fɛ faso de ka jɔ an bɛ fɛ an ka dugu de ka saniya a ka saniya kami sanfɛ fo duguma kami politiki fo kari kɔnɔ a bɛɛ ka saniya n'a dun kan ka saniya maaw de bɛ gɛn minnu bɛ jamana nɔgɔ o bɛ daminɛ ni mun ye jamana ɲɛma o ye IBK yɛrɛ ye o de la an ko a ka démission ye jagoya de an ka bɔ an kelen kelen bɛɛ ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakulu kelen ye k'a fɔ k'a ka taa o de la an ye nin video in kɛ k'a lase bɛɛ ma k'a fɔ ni wele kɛra maa si kana to so an ka wuli k'an jɔ komi cɛ kelen an ka wuli k'an jɔ komi du kelen an ka se k'an jɔ komi jamana kelen Mali tɛ tilan ka Mali kɛ kelen ye ka mini Kayi fo Kidal ka fara ɲɔgɔn kan ni wele kɛra o de kama an balimaw jeunes an b'a ɲini aw fɛ aw ka wuli ka aw jɔ ni wele kɛra maa si kana maa si ɲininka ko jɔnni ye n wele an bɛɛ de kelen ye changement au Mali bɛ bɛɛ de wele syndicats bɛɛ associations bɛɛ partis bɛɛ maa o maa e ɲɛ b'a la ko faso bɛ kan ka taa bolo jugu kan i man k'i da ka sunɔgɔ i man k'i to yen k'i ɲɛ tugu nkalon kan a y'aw ɲɛ yɛlɛ aw ka wuli o de kama an y'a dɔn IBK tɛ se k'a kɛ bi a tɛ se k'a kɛ sini a daluli t'a bolo a hakili t'a bolo a taasira t'a bolo n'a t'a bolo anw ka dugu jardin d'enfant tɛ maison de retraite tɛ tulonkɛ yɔrɔ tɛ anw ka jamana ye sɛbɛ yɔrɔ de an b'an sɛbɛ la bi an b'an sɛbɛ la sini wa an tɛ wuli ka bɔ a fan fɛ fo IBK de ka démission de rendu k'a fɔ maliyɛnw ye hey aw y'a di yan n dɛsɛra aw y'a minɛ na o kama an b'an ɲɛsin mɔgɔkɔrɔbaw ma n'an ka kuma sen fɛ n'an donna maaw ma gasi la an bɛ yafa deli an y'a kɛ fasoden ɲumanya de kama an y'a kɛ jamana jɔli de kama an tɛ se ka tugu nkalon kɔ an bɛ tugu tiɲɛ de kɔ jamana bɛ jɔ jagoya de a diyara maa ye a ma diya maa ye an b'an cɛsiri anw de ta ye Mali ye Mali ta tɛ mɔgɔ si ye jamanadenw de ta don o de kama an y'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ faso jɔli la bɛɛ k'i cɛsiri faso jɔli la bɛɛ ka kɛ kan kelen faso jɔli la bɛɛ k'i nin di bɛɛ k'i hakili di bɛɛ k'i dusu di aw ni Cani Baraji merci